An balima Cherifla TV lajɛbagaw, n b'aw fo ni silamɛya ka foli, n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro min ye jɛmukan ye n'a bɛ wuli ka se an karamɔgɔ ani k'an karamɔgɔ bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoniw na. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ, an kɛlen bɛ ka an karamɔgɔ bisimila kɛnɛ kɔnɔna na, n'o ye an karamɔgɔ Alustaz Nuhu Samake. Nuhu Samake, diinɛ laselikɛla don, diinɛ baarakɛla don, lakalanikɛla fana don, n'o ye silamɛya diinɛ lakalanikɛla ye. A ye baara caman kɛ lakalani hukumu kɔnɔna la. A y'a ka kalanw ta jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Jamiyat Ansardin Islami ka wajulikɛlaw ka tɔn min, n'o ye Wuduhul Islami Sarahata ni bi, a bɛ o jɛkulu in kɔnɔna la, a bɛ baara kɛ o kɔnɔna la, silamɛya jɛnsɛnni hukumu kɔnɔna la. An ni ale de bɛna jɛ k'an ka bi diinɛ baro lase ɲɔgɔn ma. Nka yanni an ka don baro kɔnɔna la, an bɛ an karamɔgɔ bisimila. Sanu, assalamu alaikum. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi foyi tɛ? Alhamdulillah. Sa, dakurunya fila foli kan an filɛbagaw ye yanni an ka don jɛmukan kɔnɔ. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ kɔn ka Ala fo fɔlɔ, ka Ala barika da a ka nɛɛmaw la. O kɔfɛ, an bɛ Ala kira, an bɛ seli kira ba in kan, sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli Muhammad wa ala Muhammad. O kɔfɛ, an karamɔgɔ Ustazu, fɛn o fɛn sababu b'a la an ka se bi, o y'an ka seyidu ani an ka kayidu, n'o ye Aseyidu Cherif Madani Hayidara. A ye sababu la bi an bɛ nin kɛnɛ kan yan. Donc an bɛ foli k'ale fana ye. K'a deli sini kɛlɛ la ka d'a ma. Amin ya rabbal alamin. Fɛ a denw, an b'u fo k'u barikada. Jango a Cheikh Ahmad Tidiane Hayidara, an b'a fo ka barikada a n'a balima bɛɛ lajɛlen. Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Ala ka du in jɔ. Amin. Ala kɛra sago alayhi salam. Amin ya rabbal alamin. Cheikh Nuhu, o tɛmɛnen kɔfɛ, an ka bi walanda ye fɛn min ye, an bɛ kalo baw kɔnɔna la. I b'a dɔn, silamɛya kalo bɛɛ lajɛlen kalo bonyalen ye, a bɛɛ n'a damata ko don, a bɛɛ n'a ka bonyaw de don. Ni an sera min ma waati min na, o ta de bɛ ɲɛfɔ. An bɛna don kaloba kɔnɔna la, n'o ye kalo min ni a bɛ fɔ o ma ko Zulhijja. Zulhijja fana ye a dama kalo, an b'a fɔ o ma ko seliba kalo. O fana y'a dama kaloba ye silamɛya kɔnɔna la. An ka ɲininkali fɔlɔ, Zulhijja kalo yɛrɛ, n'o ye seliba kalo ye, yala bonya jumɛn b'a la ni fisamantiya min bɛ kalo jumɛn, kalo in na silamɛya kɔnɔ? Alhamdulillah, Ustaz, ni ko ko Zulhijja kalo, n'o ye seliba kalo ye, an b'a dɔn cogo min na, n'o ye hiji kalo ye, sharu do azimu jiddan. Kalo ba don, a kadara dan t'a la. Kalo in jɔyɔrɔ dan t'a la Ala yɛrɛ subahana wa ta'ala. Ka d'a kan, a b'a wasa dɔrɔn, Ala ye kalo 4 fɔ kuranɛ kɔnɔ, n'o ye hɔrɔma kalo ye, ale b'o la. Allahu akbar. Bali ale ye ala belebeleba yɛrɛ de ye. Ya cogo di? Ala ko subahana wa ta'ala, a ko inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahar yawma khalaqa samawati wal ard. A ko inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahar, ko a ka dɔn san kalo jeli Ala ta'ala bolo, kalo 12 don. Fi kitabillah, Ala ka kitabu kɔnɔ, Ala ye san kɛ kalo 12 de ye. Ani don min a sankolo dugumakolo da, Ala y'a latigɛ ka san kɛ kalo 12 de. A ko minha arba'atu hurumun, a ko nka naani b'a la, o hɔrɔma kalo ye, o gasi kalo ye. Allahu akbar. N'i ko hɔrɔma, tuma dɔ hɔrɔma ni fisamandiya tɛ kelen ye quoi. Nka sunkalo tɛ hɔrɔma kalo ninnu. Donc hɔrɔma kɔrɔ jumɛn dɔrɔn? Ka gasi bɛ sigi a kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ kalo tɔw kan, jango kɛlɛ, ɲɔgɔn joli bɔn, o haramuya kɔnɔ silamɛya kɔnɔ. Hali silamɛya, silamɛya, silamɛya ka na Makan jahiliya waati, u tun bɛ kalo ninnu bonya. Allahu akbar. Ni kɛlɛ tun bɛ kabila fila ɲɔgɔn cɛ, u tun b'a fɔ an ka kɛlɛ jɔ fɔlɔ fo kalo ninnu ka sa tuma min na. Wa silamɛ nana fana, silamɛ dɔ fara o de kan k'a fɔ hɔrɔma kalo don Ala taala yɔrɔ. Ka d'a kan, tuma dɔ la, hali jugu ni ɲuman b'a bolo, e t'a bila parce que ko a bɛ jugu bolo. Donc silamɛya nana sɔrɔ kafiriw b'a bonya, o t'a bali, o t'a silamɛw bila ka ban na, parce que tuma dɔ Ala jugu a bɛ se ka fɛn ɲuman ta tuma dɔ la. Donc silamɛya nana sisan, an karamɔgɔ, silamɛya dɔ fara kalo ninnu bonya kan, f'a b'a fɔ fala tazlimu fihinna anfusakum, k'a kana yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔnɔ fiyewu. Donc i b'a dɔn sa, o yɛrɛkun tɔɲɔ dɔ ye jumɛn ye? Ala ko ta ya, k'i kana yɛrɛkun tɔɲɔ, jango maa wɛrɛ tɔɲɔni yɛrɛ, parce que Ala kotali yɛrɛkun tɔɲɔ don. I t'a kɛ Ala la, o yɛrɛkun tɔɲɔ i b'a k'i yɛrɛ de la. Donc Ala ko nin kalo ninnu, an kana yɛrɛkun tɔɲɔ kalo si la dɛ, mais ko an ka dɔ fara a kan nin kalo ninnu na. Allahu akbar. Kɔrɔ, an ka dɔ fara Ala bato kan nin kalo ninnu na, an ka yɔrɔ janya fana Ala kota la kosɛbɛ nin kalo ninnu na. Ka d'a kan, kalo kalo bɛ n'a fɔra ko baraji bɛ dubili a kɔnɔ, i ka fana Ala kota fana jurumu bɛ dubili a kɔnɔna na. I y'a cogo n'a fɔra yɔrɔ ka bon, ko n'i selila ye ko a ka bon. A baraji ka ca. N'i ye Ala kota fana o yɔrɔ fana na, siga t'a la, degun ka ca. Donc kalo ninnu, Ala ko subhanahu wa ta'ala ko an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔnɔ. A ko bal huwa akbaruha. A ko nin kalo bila an b'a kɔnɔ nin, n'o ye zilhijja kalo ye, a ko kalo la belebeleba don. Allahu akbar. Ala yɛrɛ subhanahu wa ta'ala, mun na a fɔra kalo la belebeleba don? Li'anna manasika alhajji fihi. Ka d'a kan an bɛ taa Makan hiji min kama, hiji baara yɛrɛ fanba a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kalo in kɔnɔna la, siga t'a la. Naam. Alikaba ninnu, Safa Marwa boli ninnu, c'est à dire a bɛɛ bɛ kɛ nin kalo in kɔnɔ. Donc o de y'a to a kalo in bonyana kosɛbɛ Ala yɔrɔ subhanahu wa ta'ala. Naam. N'an taara Ala kira ka kuma kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kira b'a fɔ yɔrɔ dɔ la, a ko ma min ta'atin wa amal khairin ahabbu ila Allahi ta'ala min al-ibadati fil ashri awaqir awail. A ko baara tɛ yen, alabato tɛ yen min ka bon, baara tɛ min ka bon maa k'a kɛ kalo jumɛn kɔnɔ, n'o ye seliba tile 10 fɔlɔ ye. Ya seliba tile 10 fɔlɔ, ko alabato ka di Ala ye kosɛbɛ a kɔnɔ ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan. An da bɛna s'ale ma inshallah. Naam. Parce que alimam Jafar Sadiq ala ka fɛn, alimam Sadiq alayhi salam, a ko wa alimam Sadiq alayhi salam, a ko innal ayyam al ma'lumat. Ala yɔrɔ mun na ko an Ala ko suma fi ayyam ma'lumat, a ko tɛ dɔwɛrɛ koyi, a ko o ye seliba tile 10 fɔlɔ in de ye, ko de ayyam ma'lumat. Donc kɔrɔ ko ni n y'a faamu, a tile 10 fɔlɔ fana, o fana kɛrɛnkɛrɛnnen don, o fana ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye kalo in fana kɔnɔna la, min ni kalo in bɛɛ lajɛlen tɛ. An karamɔgɔ y'a faamuya. Naam. Kalo yɛrɛ bɛɛ ye kaloba ye. Awɔ. Ka daminɛ fɔlɔ fo 30, mais kɛrɛnkɛrɛnma 10 fɔlɔ in ka bon ni a tɔ ye. Naam. Ka d'a kan a daminɛ kalo, a daminɛ fo ka se tile 10 ma, olu bɛɛ ye hiji baaraw k'a kɔnɔna na, o bɛɛ donbaw de ye. Kosɛbɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. Naam. Wala Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ a ka jɔn ɲumanw kɛrɛnkɛrɛn, hali saba minnu tɛmɛna ani taabolo ɲumanw, u ka alabato tun ka ca kosɛbɛ nin kalo in kɔnɔna na. Yes, a kɛra sababa minnu tɛmɛna ani taabolo ɲumanw, u kun nin kalo in bonya kosɛbɛ. Allahu akbar. U kun hami n'a ye kosɛbɛ. U hami n'a ye mun na? Bato, ka alabato k'a kɔnɔna na. Naam. Donc o b'a yira k'a fɔ ni olu ye baara min kɛ kɔrɔ, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam o de bila sira kan. I b'a fɔ ala an ka jamana in ma, i b'a sɔrɔ kuma caman an ka maabaw, an ka maakɔrɔ ninnu, an ka dɔnnibagabaw ninnu, dɔw bɛ yen u b'a bɛɛ sun fo ka se tile 9 ma. U y'u ta yɔrɔ jumɛn? U y'u ta Ala kira la. U y'u ta yɔrɔ jumɛn? U y'u ta sahaba ɲumanw na. U y'u ta yɔrɔ jumɛn? U y'u ta taabina ɲumanw na. Donc la baara min k'a kɔnɔ, a bɛɛ dalu de b'a la, dalu jɛlenw ka bɔ Ala kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam, siga tɛ mun na fiyewu. An karamɔgɔ, nin kalo in a wasara bonya ye a tile 10 fɔlɔ. Naam. Nka Ala ye kale a la. Ala ye kale dɛ. Nin tile 10 fɔlɔ la. Donc Ala bɛ kale fɛn fɛn na, awɔ, o ye fɛnba dɛ. O b'o bonya ko fɔ. A ko wal fajiri wa layalil ashirin wa shafi wal watr. A ko n'Ala bɛ n kale fajiri kɛnɛ na, o kɔfɛ n bɛ n kale su 10 fɔlɔ la. Allahu akbar. Nin kalo ye kaba kalo dɛ. Yala Nabila Musa alayhi salam, Ala kun ko a ka tile 30 sun. Ɔ yɛrɛ o kisaw dɔn. Tuma dɔ 30 dafara, Ala ko a ka 10 fara kan, a kɛra 40. Ko 10 jumɛn farala kan? Nin 10 fɔlɔ de farala kan. Nin kalo in tile 10 fɔlɔ. O kɔrɔ seliba kalo tile 10 fɔlɔ. Zilikada a y'o bɛɛ su tuma min na. Awɔ, selifurancɛ kalo. Voilà. Donc Ala ko k'a ka 10 fara kan. Awɔ. K'o 10 taara nin la seliba kalo la. Naam. I b'a fɔ donbaw don dɛ. Donbaw don kosɛbɛ. Donbaw don Ala bolo subhanahu wa ta'ala. Donbaw don Ala ka kira bolo sallallahu alaihi wa sallam. Donbaw don Ala kira ka sahaba ɲumanw bolo. Donc i b'a k'a fɔ a kalo yɛrɛ a bato ka ɲi kojugu. Ka d'a kan ni don bonyana dɔrɔn, mɔgɔ i ka se ka don nafa bɔ. N'i da ka sunɔgɔ ye, i tɛ nafa sɔrɔ a la. T'a sɔrɔ. N'a fɔra ko san bɛ ka na sisan, n'e y'i ka minɛn dabiri kun, tɛ foyi sɔrɔ. San bɛna kɔnɔ. Tɛ foyi sɔrɔ. Donc la n'a fɔra hɛrɛ bɛ yɔrɔ don na, awɔ, hɛrɛ bɛ su la, fo e de ka baara k'a kɔnɔ mun b'a to i b'a hɛrɛ sɔrɔ. Naam. I ka don ka fɛn k'a kɔnɔ mun b'a to a jugunjanfaw e b'o sɔrɔ. Donc b'a ye k'a fɔ an karamɔgɔ, nin kalo in n'o ye a tile 10 fɔlɔ ye, a bonya n'a karama, a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na fiyewu. N y'a f'i ye, a b'a wasa dɔrɔn. Awɔ. K'a fɔ kalo hɔrɔma kalo ninnu, o dɔ la kelen don. Kosɛbɛ. O de a b'a wasa dɔrɔn k'a fɔ hiji yɛrɛ o kalo don. A A b'a wasa dɔrɔn k'a fɔ ko ba ninnu caman kɛra ala hiji baaraba ninnu bɛɛ bɛ kɛ ka bɛn ni ale tile 10 fɔlɔ ten. Allahu akbar. I b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ taa ka kɔn yɔrɔ bɛ taa ka kɔn a ɲɛ, mais u bɛ sigi ka hiji de don jumɛn kɔnɔ? Nin kalo in n'o jɔra dɔrɔn, u ka baaraw bɛ daminɛ fo ka taa se a tile 9 ma, fo ka taa se a tile 10 ma. K'a fiyɛ dɔrɔn, kalo in ye kalo ba ye, nka kɛnɛma a 10 fɔlɔ, an k'an ka sɔnni sigi o de kan kosɛbɛ. A 10 fɔlɔ, an k'an ka baaraw bɛɛ ɲɛsin o de ma kosɛbɛ, ka d'a kan o de ye dugawu jaabi waatiw ye, o de fana ye Ala ka jugu yafa sɔrɔli waatiw ye, n'a fɔ an fa Adama ka jugu yafa kɛra kɔnɔna cogo min na. Ala k'an bɛɛ sababu. Amina, amina. I da sera ma, kalo in ye kaloba ye, tile 10 fɔlɔ fana ye donbaw ye. Hiji baara fanba bɛ kɛ o tile 10 fɔlɔ in de kɔnɔna la. Ni minnu ye taara hiji la, an balima caman taara ka ban, an bɛ dugawu kɛ Ala ka u ma sira sɔrɔ, Ala ka sira nɔgɔya, Ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen san t'o la, Ala kana yen to maa si ma kunba la. Minasigi o Arafa don ani an b'a fɔ yan ko seliba don, nin bɛɛ bɛ tile 10 fɔlɔ in de kɔnɔna la. Minnu bɛ hiji baara la, yala minnu ni Ala ma hiji latigɛ u ye, ni olu u siginɔ la, yala fɛn dɔ ɲininen don u fɛ bato la, u bɛ min kɛ a kɔnɔna la wa? Alhamdulilayi, kuma ɲɛna kosɛbɛ. N'Ala ma i se kɛ maa min ye, baaraw bɛ yen i bɛ se ka mun kɛ, a ka ca la n'i y'o baara ninnu kɛ, Ala bɛ se ka hali ji baraji di maa ma kuma dɔ la. Allahu akbar. Naam. Ala kɛra ko juma ye ale fa ale kɛra mando fa ka hiji ye wa. Kosɛbɛ. Donc adamaden, n'i ma se sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, i cɛsiri Ala bato la, tuma dɔ la Ala bɛ se ka a hɛrɛ di e yɛrɛ ma. Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam, a ye sun fɔ k'a kanu kosɛbɛ. A tile fɔlɔ sun ye o ka ɲi kosɛbɛ. Seliba kalo tile fɔlɔ sun. Ko o bɛ bɛn mun b'o dɔn wa? Awɔ. San bi kalo 80, a sun a bɛ taa bɛn o de ma. O don kelen sunni. A don kelen sunni. Seliba kalo tile fɔlɔ sunni. Kalo 80. Kalo 80. Allahu akbar. O baraji Ala b'o ta. Ala b'o di. Subhanahu wa ta'ala. Ka da Ala ye fɔsɛri masa de ye. Kosɛbɛ, siga t'a la. Ala ye fɔsɛri masa de ye. Su kelen b'an bolo, o ka fisa ni kalo 1000 Ala bato, o tɛ yen wa? O bɛ yen. N'o latigɛ su ye. Donc n'a fɔra ko Ala bɛ don dɔ fana ta ka o fana bonya, o tɛ maa kamana gan. O tɛ kabako ye. Kɔnɔ Ala ye jɛlenw na, Ala ye subhanahu wa ta'ala latigɛ su, a y'a fɔ a karama kosɛbɛ k'a bonya. Naam. An karamɔgɔ, ko caman kɛra nin kalo in fana kɔnɔ dɛ. Maa caman minnu kalama, a tile fɔlɔ, o taara bɛn Seyidina Ali Fatima Zahara olu ka furu de ma. Allahu akbar. Zahara. Seliba kalo tile fɔlɔ. Tile fɔlɔ. Seyidina Ali ani Zahara ka furu. Fatima Zahara olu ka furu kɛra ka bɛn. A kɛra ka bɛn o de. Aa, Cheikhana, an caman tɛ nin kalama. Ɔ, y'a dɔn kɔni o ye koba ye. O ye donba ye. O ye maaba fila ka furu. Awɔ. Aa, maaba fila min Ala y'u bonya k'u karama. O tɛ kɛ don lankolon na dɛ. Siga t'a la. O tɛ kɛ kalo fana kalo lankolon na. Kosɛbɛ. Donc o bɛɛ bɛ dɔ fara kalo in a bonya kan. N'an fɛn b'an ka furu siri, an bɛɛ bɛ don ɲuman, an b'aw karamɔgɔ yɛrɛ don ɲuman dɔ ɲini ye. Karamɔgɔ olu ka furu siri don kɔni, y'a dɔn o ye don ɲuman dan ye. Siga t'a la. O ye don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de Ala bolo subahana wa taala. Naam. Donc i b'a k'a fɔ a tile fɔlɔ, o ye donba ye. A tile saba fana, Alakira ba yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Yala a ma hiji min kɔfɛ, a tile saba don kira sera Makan ka bɛn ni o de ye. Allahu akbar. A bɔra Madinɛ, a sera Makan ka bɛn ni seliba kalo tile 3 de. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Donc bɛɛ b'a jira k'a fɔ kalo in tɛ kalo gansan ye, kalo ba don. Kosɛbɛ. Ala yɔrɔ subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, Ala k'a bonya karama, Ala k'a d'a ma. Amina. Donc a tile fɔlɔ, n'i y'a sun, i bɛ baraji bɔ sɔrɔ a la. C'est à dire an karamɔgɔ, baara ɲuman daw ka ca. Kosɛbɛ. Ala ye baara ɲuman daw caya mun kama, n'a tun y'a koro, dɔ tun bɛ jɛ a la. Siga t'a la. Dɔ bɛ sun ka gɛlɛn ale ma. Ɔ, i t'i da ka nafila seliw ye wa? Dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ an ka wari bɔ k'a di, o ka nɔgɔ ale ma. Sarakati bɔ. Laya san ka di dɔn. Laya san ka di dɔn. Wala ɲuman kɛ mɔgɔw ye. Seli musaka di mɔgɔw ma. Minnu ka denmisɛnw bɛ yen ni se tɛ bangebagaw ye. Yatiimɛden mun dɔw bɛ yen. Selimafini san ka d'u ma. O n'a ɲɔgɔn caman, nin bɛɛ ye hɛrɛ daw de ye. Donc o hɛrɛ daw Ala taala ma, a ka ca kojugu. Siga t'a la. Donc ni se dɔ la, Ala ɲini dɔ ye. Siga t'a la. An ye sun bɔ, sun ka gɛlɛn ma. N bɛ dɔwɛrɛ bɛ se ka sun. An karamɔgɔ, sarakati bɔ. Walima tako balimaw ye kɛ sintigiw fana alabato ye. Kosɛbɛ. Donc nin bɛɛ ye baaraɲumanw daw de ye. Maa bɛ se ka don minnu dɔ fɛ, mun ka nɔgɔ i ma, i bɛ don o da fɛ ka Ala ɲini n'a ye. Mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ taa hiji la, n'u ye baraji sɔrɔ, e fana bɛ Mali la yan ou bien i bɛ jamana wɛrɛ la, i fana ka se ka dɔ sɔrɔ baraji la. Ala k'an bɛɛ sababa. Amin, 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 amin. I b'a dɔn, a tile 10 fɔlɔ in fana kɔnɔna la, arafa don b'a kɔnɔ, arafa b'a kɔnɔ, seliba don fana b'a kɔnɔ. Ninnu fana bɛɛ don donbaw de ye. Hali ni don n'a nataw la, an da bɛna se baro kɛrɛnkɛrɛnnen ma o kɔnɔna la. Mata, i bɛ se ka kuntigɛli k'an ye, arafa don fana ni seliba don, yala nisɔndiya don dɔrɔn de don wala alabato don de don? Alhamdulilayi rabbil alamin. I fɛ ka dase fɛn bamanan ye nin bɛ jumɛn kɔnɔ? Tile 10 fɔlɔ kɔnɔ. E ye don fɔ, n'o ye arafa ye. San don tɛ mɔgɔ arafa don ye. Donc an ye kuma bɔ sisan, a bɛ sabati k'a fɔ an ko tile 10 fɔlɔ in a ka fisa ka d'a kan arafa b'a kɔnɔna na. Siga t'a la. Arafa, n'a fɔ u b'a fɔ an fa Adama ka tugu minɛra don min na, a kɛra ka bɛn arafa don de ye, ka tila ka bɛn kulu sanfɛla ma. Donc o ye donba ye. Yala an fa Adama, a kun ye kuma ka bɔ a jinɛ kɔnɔna na, a safila kɔni a bɛ se o la kosɛbɛ, a y'o caman kɛ. Siga t'a la. Ɔ, donc san 300 ni kɔ, a bɛ ka Ala yafa deli ko, nka ko Ala ma a jaabi. Ala y'a jaabi don min na, o kɛra ka bɛn arafa don de ye, kulu in sanfɛ, tuma min na a ye tawasulu kɛ ni Ala ka jɔnba ye. Allahu akbar. Parce que tawasulu, tuma dɔ la, e ka san caman Ala wele, a tɛ jaabi, nka n'i ye maa dɔ fɔ Ala ye dɔrɔn, Ala bɛ sɔn seconde kelen. K'i dama kasi Ala la ni maa dɔw ye. Ni maa dɔw ye. A kɛ karisa kama. Karisa kama. Kama bɛ mun se, mun ye adamaden ye. O ye tawasulu ye. Wala, o ye tawasulu ye. E yɛrɛ ka cɛsiri seko ɲini ye fiyewu. Allahu akbar. An fa Adama, a ye nin bɛɛ kɛ, i m'a dɔn, nka a ye nin bɛɛ kɛ asafula la. Nka don min na a nana miiri tuma min na, a ko ne ka n to alijinɛ kɔnɔna na, n ye kunkɔrɔ ka alijinɛ piyew lajɛ, n'a sɔrɔ a sen bɛ piyew la, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Allahu akbar. N ko Ala, la ilaha m'o kɔni dɔn, mais muhammadu rasulullah in, o y'a jumɛn ye? Ko Ala ko n ma, ni cɛ in tɛ, n den kun n den da yɛrɛ. A ko tuma bi ni n tora ka Ala n'o cɛ in lahɔrɔma ye, Ala sɔn ka yafa n ma. O jiginna a kɔnɔ dɔrɔn, parce que ni Ala bɛ dugawu ɲuman, a fana fɛn dɔ jigin yɔrɔ min b'a ti ka dugawu jaabi. Walima ko Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammadin lama tubta alayhi fataba Allahu alayhi. Ko Ala, n b'i deli n'i ka n'i ma ba in lahɔrɔma ye, Ala kɛra lahɔrɔma ye, a n'a ka so dun lahɔrɔma kama, Ala i ka tugu minɛ ne bolo o yɔrɔ. Ala ko fataba Allahu alayhi, ko Ala ko n sɔnna bi. Allahu akbar. N ye tawasuli, o kɛra ka bɛn arafa don de. Ala kira kama. Ala kira kama. Donc o la, donba don, Ala ye don fana bonya, fɛn caman b'a la, dan tɛ mun na fiyewu. Ni ɲininkali min kɛ, yalima baro dama don? Ayi, seli fana don. Arafa don, seli don fana don. Kɔrɔ nisɔndiya don. Oui, yawmu Eid ya, maa kan ka fɛn fɛn don min na ka nisɔndiya kosɛbɛ, o don don. Donc bato farali bato kɔfɛ, i bɛ se ka nisɔndiya cogo bɛɛ kɛ, fɛn min ka di i ye, mun t'i don Ala kota kɔnɔ abada. Donc ka d'a kan, a fana seli don dɔ de ye Ala bolo subahanahu wa ta'ala. Ala y'a bonya ka karama k'a kusaya san don bɛɛ lajɛlen ye. O de y'a to a nana Ala kira ka kumakan na sallallahu alaihi wa sallam, lakali Jabiru, a ko annabi sallallahu alaihi wa sallam قال أفضل الأيام يوم عرفة. A ko don na fusamandi, arafa don. Allahu akbar. A ma fɔ su dɛ, ko don. Donc f'an ko jateminɛ, don ani su tɛ kelen ye. Non, su kɔni, o ye latigɛ su de ye, su mun sɔrɔ latigɛ su ye. Nka ko n'a bɔra tilew, san tilew la fusamandi, n ka fisa a bɛɛ ye, mun ka fisa a bɛɛ Ala yɔrɔ subahana wa taala, mun Ala fana barika bon n'a bɛɛ ye, don min ye juru yafa don ye, don min ye Ala wele fɛn fɛn a bɛ jaabi don, arafa o don don. O de y'a to Ala kɛra mɔden bɛ zina a bɛ jinɛ a ye, a bɛ ka mɔgɔw deli arafa don, a ko wuli ka bɔ, wuli ka bɔ yan na, n ka taa da joli la, da min bɛ yen n'i y'a tigi deli a t'i jɛ. A ko e bɛ sɔn ka fɛn wɛrɛ wele bi Ala kɔ? I bɛ sɔn ka fɛn wɛrɛ dama wele bi Ala kɔ? A ko bi ye don ye, Ala subahana wa taala, hali den ma bange fɔlɔ, a ka hinɛ bɛ se k'o sɔrɔ bi k'o kunnaja. Allahu akbar. A ko tuma wuli, an ka taa Ala ka so, i ka taa Ala wele. To b'a jira fɔ donba don, donba don, dugawu jaabi don don. O de y'a to tuma caman an bɛ Ala wele kɛnɛw sigi a don, ka d'a kan Ala an y'a sɔrɔ Ala ka kumakan na ko dugawu jaabi don don, ko an k'an cɛsiri dugawu la. O de y'a to fɔ tuma dɔ la, hali n'i y'a dɔn ko su bɛ se k'i bali Ala wele la, karamɔgɔ y'a kanu ko i ka su to i ka Ala wele. Ka Ala wele. Ala wele nafa ka bon o don kojugu. Wala ko ni su b'i bali k'i dɛsɛ, i tɛ se ka Ala wele s'a dan na, i kan ka kɛ cogo min na, ko hali ka su yɛrɛ to yen ka i ɲɛsin Ala batoli ma, Ala weleli ma subahana wa taala. Arafa don sun kanunen don. A kanunen don. Nka Ala wele fana kanu na, ala wele fanga ka bon n'a ye. N'i y'a dɔn n'i sunna i tɛ se ka dugawu kɛ, i tɛ se ka ala wele kɛ, i ka sun to yen k'i ɲɛsin. Yɔrɔ e yɛrɛ Useni ka dugu arafa don, dugu jan dan don. Kosɛbɛ, siga t'a la. Donc o bɛ k'a fɔ, o bɛ k'a jira k'a fɔ ko arafa yɛrɛ dun ye ala wele don. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Parce que Ala subahana wa taala y'a kale ko a bɛ bɛɛ ka dugawu jaabi a la, fo n'a kɛ haramu ye dɛ. A tɛ haramu kɔni tɛ. Ni Ala ye hɛrɛ hɛrɛ a don na, Ala b'i jaabi, siga foyi t'a la. Ala ka an bɛɛ sababa. O la k'a fɔ ko arafa don fana don ye, Ala bɛ waso mɛlɛkɛw la a don. N'a waso mɛlɛkɛw la, parce que an fa ma da kuma mɛlɛkɛw ye mun fɔ? Ko i bɛna maa da dugukolo sanfɛ, a bɛna tiɲɛni kɛ. Yasfiku dima. Tuma min Ala taara ye a ka jɔnw ye, u ka ca, u bɛ ka Ala bato, a bɛ mɛlɛkɛw u jira mɛlɛkɛw la. Donc Ala waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye arafa don. Ni i ji jama ye, ni i alikaw minnu jama ye, ni arafa jama ye, an karamɔgɔ, i b'a yɔrɔ min na a kɔfɛ a ka dɔgɔ dɛ. Man ca. Donc o bɛɛ taara mun kama? Ko Ala. Allahu akbar. Ɔ, Ala ko mɛlɛkɛw ɲɛna, Ala ko ne nin da k'a bɛna Ala ko ne kota a tɛna fɔ ka joli bɔn kɔ wa? Ɔ, ninnu filɛ ka n'Ala bato dɛ. Donc Ala waso mɛlɛkɛw la don min na, o ye arafa don de ye. O bɛ dɔ fara arafa bonya kan. Kosɛbɛ. An karamɔgɔ, an y'a f'i ye, arafa ye seli don. O la a bɛ kanu fana i k'a don su. N y'o f'i ye sisan. Ni n'a ma dɛsɛ Ala wele la kɔni, ka d'a kan arafa don su nin ko kira ko bɛ bɛn san 2 jugu yafa de ma. Allahu akbar. San 2 jugu yafa. A dɔ la i mun tɛmɛna hali mun minɛ fana, ko Ala subahana wa taala bɛ o jugu yafa di i ma, maa mana se k'a don a don su. Bi an b'a de subahana, Ala ka a don su, Ala k'a nɔgɔya ma. Ala ka waati. Ala wele fana, Ala k'a nɔgɔya ma. N'Ala sɔnna. Ala wele a kɔrɔ, Ala k'a jaabi. Amin. Ala k'an sɔgɔsɔgɔ alayhi salam. Sallallahu alaihi wasallam. Cheikh Nuhu, walanda faamuna, an ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ. An y'a ye, an y'a faamu k'a fɔ ko seliba kalo min ni an bɛna don a kɔnɔ tile damani kɔnɔna la, kaloba de don ka da a jɔyɔrɔ kan. Ala yɛrɛ y'a bonya fɔ kuranɛ kɔnɔ. A tile 10 fɔlɔ, o fana ye fusamantiya waatiw ye ka da ko caman, koba dɔw kɛra a kɔnɔ, wa bato kow caman ɲininen an fɛ o kɔnɔna la. An bɛ Ala taala deli, Ala ka waatiw jira an na k'a nɔgɔya an ye, an ka se ka Ala bato k'a kɔnɔ, wa n'an ye min k'a kɔnɔ fana, Ala k'a minɛ. An karamɔgɔ, ka mun fara kuma kan? Awɔ. Ala bato ka Ala taala ye, nka Ala ka jɔn dɛmɛni, o ka bon ka tɛmɛ nafila kan. Allahu akbar. Maa kelen ɲɛji cɛli, maa kelen dɛmɛni, maa kelen jigi tuguli, an karamɔgɔ, aa, o baraji o ka bon dɛ. Allahu akbar. N'an b'a dɔn kuma caman, an b'an ɲɛsin o yɔrɔ ma kosɛbɛ. Dɛsɛbaatɔ se tɛ mun ye, k'o dɛmɛ a don na, aa, o baraji ka bon kojugu. Inshallah. Ala k'an bɛ sababu. An bɛ Ala taala deli, Ala k'a kɛ cogo ɲuman na, i n'a fɔ an da sera ma kuma kɔnɔna la. Nin waati ninnu na, an b'a dɔn jamana lahalayaw ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ni Ala ye se dɔ kɛ mɔgɔ min ye, a mana gɛlɛya cogo do, a tɛ gɛlɛya bɛɛ bolo. Yatimɛdenw bɛ yen minnu faw taara, minnu faw sara kɛlɛkɛyɔrɔ la, surtout an ka sɔrɔsidenw, an ka sɔrɔsiw musow, wala maa wɛrɛw yɛrɛ minnu musow, minnu cɛw fatura, cɛw de tun ye du jigiw ye, dutigiw ye, k'u denw to yen nɔ, se tɛ u ye, ka olu dɔw ɲɛji cɛ o don ni selimafini ye, ni laya dili ye, n'u ka seli musakaw dili ye, o fana ye fɛn min ka ɲi kosɛbɛ. An bɛ Ala taala deli, Ala k'a kɛcogo nɔgɔya an ye waati ni a cogoya kama. Kuma kuncɛ kuma fɔ an ye, ka dugawu k'an ye, an bɛ baro in kuncɛ o kan inshallah. Alhamdulilayi, Ustaz kan. A y'an wele, a diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ aw fo, n'o ye Serifula baarakɛlaw ye. Naam, o diyara n ye. A kɛra sababu ye ka mɔgɔw kunnafoni. Bi kɔni fɔni ko n t'a n tɛ fɛ ka bɔ dibi la, n'o Serifula a ye mɔgɔ bɔ dibi la. Alhamdulillah. Diɲɛ dama tɛ, hali diɲɛ kunnafoniw i bɛ mɔgɔ bɔ dibi la. Alhamdulillah. Donc an b'o foli k'a ye kosɛbɛ, k'Ala deli sini kɛnɛ Ala ka d'an n'aw ma. Ala ni Serif kɛ sababu. Naam. O kɔfɛ, an tɛ ɲinɛ an ka sababu kɔ, n'o ye Asiril Qayid Sherif Usman Madani Haidara. An b'a fɔ ale ka nin sabu de, Ala de sini kɛnɛ Ala ka d'an n'a ma. Amin ya rabbal alamin. Rabbi, Ala ka an n'a mago dilan. Amin, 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 amin. Ka a ka denba bɛɛ fo in kɛnɛ kan k'o barika da. Amin. Ka an karamɔgɔ fo n'an ka kayido, n'o ye Ahmadu Tijani Haidara. Ala ka n'a simaya n'a baden bɛɛ lajɛlen, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen, Ala ka an ka duw jɔ. Amin. Jamana yɛrɛ, Ala k'a kisi. Amin. Jamana, Ala ka lafiya. Jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi, an bɛɛ b'a kalama. Ala deli nin duman ninnu kama, Ala ka jamana in, Ala ka bɔ degun kɔnɔ. Jamana in, Ala ka bɔ fitinɛ kɔnɔ, fitinɛ, Ala ka don an n'a cɛ. Rabbi, lafiya ka n'a ye, basi ka n'a ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Nuhu, Ustaz Nuhu Samakɛ, an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn nin walanda nafama in dili la an ma. An b'a dɔn an ni an filɛbagaw, an bɛɛ lajɛlen ye nafa sɔrɔ a la. An bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ i ye, ka dugawu ɲini i fɛ, k'an profiter nin kɔnɔna la k'a fɔ an karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara, ale min talata tɛmɛlen ale ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ baaraw kɛra, n'o y'a ka anniversaire ye, a ka san 71. An bɛ Alahu taala deli, sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o kalifa ani ala. San 71 caman bɛ Alahu taala bolo. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kalifa ni cɛkɔrɔba in na, a n'a ka denbaya, a n'a ka kalandenw, a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen, diɲɛ fan 14. An bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ a ye, ka dugawu ɲini a fɛ, ka dugawu kɛ fana jamana in, gɛlɛya min b'a kɔnɔ nin waati in na, Ala ka gɛlɛya in, Ala k'a ban, Ala ka jamana basigi, Ala ka degun bɔ ta ka bɔ jamana kɔnɔna la, Ala ka basigi nati jamana kɔnɔna la, cɛbɛn ni kanbɛn, Ala k'o nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu fana tɛ sɛgɛn, aw tɛ ɲinɛ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan jɛmukan in lajɛli la, n'o ye diinɛ baro ye. An bɛ Alahu taala deli, Ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.